An bɛna bɔ ka fɛn min di nin waati la, o ye jinɛ sitana jugu bɛ maa minnu nɔfɛ, n'a bɛ fɔ a ma ko kunnafɛn cɛ walima muso. Ɔ, ka se ka o kunnafɛn ko in bɔ e ka hayatu, i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, ka se k'i bila siratigɛ ɲuman kan, o de ye, ni Ala sɔnna, an bɛ taa kuranɛ suran dɔ bɛ yen ko Suratu Tawba. O Suratu Tawba laban yɔrɔ, ni n ma fili, limoro 127, ɔ, ka taa se limoro 128, ni n ma fili, i bɛ taa kuranɛ aya sɔrɔ yen. Kuranɛ aya min b'a f'i ye: ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahimun, fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. O kɔrɔ ye: laqad ja'akum yɛrɛ bɛɛ bɛ sɛbɛn siɲɛ 7, maa siɲɛ 7 i se o se, faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. I b'o ta ni ka segin siɲɛ 7, siɲɛ 7 sɛbɛnni bɛɛ la. O tuma, ni nin kuranɛ nasi barakama ba in n'a banna, i b'a fara ɲɔgɔn kan k'i ka bidon ɲɛnama ɲini, ka sɔrɔ ka jala dili ani jala fara, i bi o de ɲini, i b'a kɛ nasi na su o su. Miniti wajibi, i bɛ dɔ kɛ k'i fari bɛɛ ko. N'a ko yɔrɔ bɛ yen, ni yɔrɔ min bɛ yen ni ko yɔrɔ ma nɔgɔ, i b'a kɛ k'i fari bɛɛ mu. I b'i jija ka su 18 sɔrɔ a la nin cogo la, ka sɔrɔ i ma dɔn bila, n'a ma kɛ ni wajibiya fɛn dɔ nana min b'a to i y'a bila. Ɔ, n'i ye nin kɛ, ni Ala ni Ala kira sɔnna, jinɛ sitana jugu min b'i nɔfɛ, a kɛra sugu o sugu ye, wa Ala n'a yɔrɔ janya e la k'e ka ko dilan i n'a fɔ n mago ɲini ne yɛrɛ b'a ka ko ɲini cogo min. An b'a ɲini Ala fɛ, nin kuranɛ aya in barika kama, Ala k'a kɛ nafa ni hɔrɔma ye. An b'a fɔ: assalamu alaikum wa rahmatullahi.